Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Mamado Takiyullahi Mamado Idhibul Alhamdulillahi Rabbil Alamin ambe ala tanu ka ala barkada ambe saliki dola son heramaka noy ala kirabay kisini nema baka anaso mo bela jile ani Muhammad yutu nyonya fukata jodo se ala kanin aw bay o jama kulu sanu may fe aw bismillah aw ka jamu keren kereni keneka mimbe sigi aw yetuma ni tuma bi ka keni an kumbe wati sanuma min kan no de do imana ziyarai ani mauludu amba don ka fo jamiatul ansar din ni wati nun sera bela jelen ba kalama ka fo jien bela jelen de kumbe da malika ni kana ni bara nunun ke o hukumu kono sangosa commission min be ni bara nunun be kalfa uma ani acteur ba munun be nulu sembe bara nununa amu wole kana je kana kuma sigi ɲɔgɔn ka ka hakilinaw di ka baraw cogoya fɛ o hukumu kɔnɔ ɲinanta ala sɔnna ma o kɛnɛ sanuman de filɛ nin ye yan'an ka don baraw kɔnɔna na an b'u bisimila kelen kelen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛmukan min filɛ nin ye a kɛ kun tɛ foyi ye e min bɛ ni i kun bɛ mali kan ani e min bɛ mali la yan aw ka dɔn baara ninnu u kana ka taa taasira minnu na ladilikan ni bilasiralikan minnu bɛ kɛ walasa ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la an bɛɛ ka se ka ye ayiwa kunnafoniya kelen na o laɲini o de o hukumu kɔnɔ maa fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye an balimakɛ Muhamadu Sidibe président salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kori baasi t'i la kɔni. An b'a la tan. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa d'accord. An bɛ Ala fo k'a barikada ka sirifula filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ barikada k'a fɔ ko u bɛɛ bisimila an bɛna u kibara ziyara la ani maludu min ka kɛ ɲinɛ ni Ala sɔnna an bɛna o labɛn de ɲɛfɔ u ye ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna ma an bɛ lajɛlibaw ladɔnniya k'a fɔ an ka président n'o ye Muhamadu Sidibe ɲina baara ninnu bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale de ma ale de ye hakilila fadi ka commission président ye an bɛ dugawu kɛ baara ninnu Ala ka ɲɛ a bolo Ala ka a kɛli bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a bolo maa filanan o bɛ yan an bolo yan o de ye an balimakɛ Yusuf Jane ye ale bɛ yan sifinnakaw tɔgɔya la Yusuf Jane a bɛ di an bɛ Ala tanu baasi foyi tɛ yen baasi t'i la baasi foyi tɛ yen dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an ka foli ni waleɲuman dɔn ani barikada tan ne bi cɛlasiri fila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ni sanga in kɔnɔna la a balimakɛ dɔ n'a jɛɲɔgɔn kɛ Yusuf Jane ka na jeunesse ansardine bureau national représenté ne Sumala Siriki Tarawele a n'a ka jama n'a la sɔnna mawuludu ko ni ziyara ko kun kan ka dugawu kɛ Ala k'a ɲuman tɛmɛ amin amin Ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ mɔgɔ sabanan o de ye an balimakɛ Sulemani Fofana ale bɛ syndicat représenté nin kɛnɛ in kan san caman ni nin waati ninnu sera an n'a a bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ Sulemani a bɛ di an b'o cogo la Fofana ba Jalo baasi t'i la kɔni alhamdulilayi syndicat bɛɛ ka kɛnɛ syndicat bɛɛ b'i fo ani chauffeur kulu bɛɛ national international urbain interurbain bɛɛ ko ka foli kɛ sirifula lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye k'an ka guide fo k'a ka dugawu ba k'an ye ɲinɛ mawuludu la an mago bɛ guide ka dugawu la n'o ye an karamɔgɔ o n'an fa Seru Ismail Madani Hayidara chauffeur ka cikan don yan'an ka don kuma kɔnɔ k'an filɛbaga bɛɛ fo sirifula filɛbaga bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ fɛnɛ fo ka foli kɛ an lakanabagaw ye yan'an ka don kuma kɔnɔ parce que an tɛ se ka taa olu kɔ dɛ mawuludu in kɔnɔ u bɛ sɛgɛn kojugu polisiw ni gendarmew ani lakanabaga tɔ bɛɛ lajɛlen an b'u foli k'u ye ni Ala sɔnna ma il faut fana i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka mɔgɔ naani na o de ye docteur Alhassani Kone ale bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ tɔgɔ la a bɛ de alhamdulillah baasi tɛ Kone anba baasi t'i la kɔnɔ baasi foyi tɛ yen dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ayiwa alhamdulillah an bɛ Ala de fo k'a barikada o kɔfɛ k'an karamɔgɔ fo Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya o kɔfɛ ka an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka aw yɛrɛ fo telebaarakɛla aw ni cɛsiri ka an lamɛnbaga an'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ni Ala sɔnna ma
mawludu ni ziyara labɛn an bɛ o hukumu de kɔnɔna na inshallah ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma amin amin an ka mɔgɔ laban o de y'an ka président ye Yɔrɔ Jara bi ale de ye superviseur ye fadi ka lama fɛn o fɛn de bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ziyara ni mawluduba min bɛ donna an ka président Yɔrɔ Jara assalamu alaikum wa alaikum salam warahmatullahi an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala barikada an bɛɛ bɛ waati ba min kɔnɔna san kɔnɔ silamɛya tɔgɔ la donc o waati de sera n'o ye ziyara ni mawludu ye ladala kilenna ka na an balimaw kunnafoniya ka ne ka hakilisigiw kɛ baaraw taabolo la ani ka tila ka laɲini minnu b'a kɔnɔ ka o yira an balimaw la an karamɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Association Nourul Haidara ye ani a bɔkolow bɛɛ lajɛlen an bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ani filɛbaa jama bɛɛ président an bɛ bisimila an bɛ lajɛlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ an ka kuma bɛna boli ziyara ani mawludu de kan a bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dakuruba ɲɛ kelen ye walasa ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la teliya la an bɛna an ka président yɔrɔ n'o ye Muhamadu Sidibe président ɲina baaraw cogoyaw la labɛn jumɛn de b'i bolo sous commission jumɛn ni joli b'i bolo ziyara ani mawludu kɔnɔna na alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada k'an karamɔgɔ fo n'o de ye Seydi Cherif Ousmane Hamdani Haidara ye k'a fɔ an kɔni ye mawludu commission d'organisation internationale c'est-à-dire amsar commission d'organisation internationale président de bon baara kalifara an na ɲinɛn kɔni an mago bɛ fɛn fɛn na baara ɲɛli la an ye ɲɛfɔ direction exécutive ye nafolo fɛn fɛn bɛ bɛn a musaka ma o y'o d'an ma sous commission caman de b'an bolo a fɔlen n'o de ye accueil hébergement ye olu de bɛ na dunanw kunbɛn k'u bisimila ka siyɔrɔw d'u ma ani a tɔgɔ di jitigiw fana bɛ yen olu bɛ ji d'u ma a tɔgɔ di yɔrɔ saniyalaw bɛ yen ka yɔrɔw saniya baarakɛbaga caman de bɛ an bolo n'o de ye cafin ye maintenanciers bɛ yen ani mɔgɔ caman de bɛ yen minnu labɛnnen don baara kɛli kama ani vigile minnu bɛ an ka dunanbaw kɔlɔsi o faralen don polisiw ni sɔrɔdasiw faralen don o kan ni tenidonnaw ni ala sɔnna ma min kɔni fɔ bɛɛ ye mɔgɔw ka na u kana ziyara la u kana mawludu la labɛn bɛɛ kɛlen de don sira fana bɛ ka dilan komi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ don jumɛn na ani fɛnkɛ cɛ jalakɔrɔji a sira man ɲi kosɛbɛ mais alhamdulillah an y'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye o ye miliyɔn caman de bɔ k'a di entreprise dɔ ma walasa a ka sira labɛn an dalen b'a la n'ala sɔnna ma mɔgɔw bɛ bɔ lafiya la ka taga ziyarakɛyɔrɔ la lafiya la ka segin ka na lafiya la an b'o kɔni fɔ mɔgɔw ye ni ala sɔnna mɔgɔw sécuriselen don fana parce que an ni an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye jamana ɲɛmɔgɔw b'an kalama o kɛlen bɛ ka labɛn bɛɛ sabati walasa ka adamadenw ni lakana voilà n'a kɔni bɛ fɛ ka min fɔ alhamdulillah fɛn bɛɛ kɛlen don walasa mɔgɔw bɛ se ka mawludu ni ziyara kɛ lafiya la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u bisimilalen don dayɛlɛlen don ka bɛɛ makɔnɔ an bɛ bɛɛ ka bila la n'u mago bɛ fɛn fɛn na n bɛ fɛ k'o de fɔ hakɛto bɛ nin na sallallahu alaihi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ to yɔrɔ hali sisan komi don i mana ziyara ale sera ka ban ni ala ma basi foyi kɛ dimanche don de don an b'a dɔn an bɛ samiya kɔnɔna na yalima sigiyɔrɔ kow tu minnu bɛ yen furaliw sera ka kɛ min b'a to sigiyɔrɔkow bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo alhamdulillah yen an ye baarakɛlaw taara ka taa kɛnɛ bɛɛ sasa ka bin bɛɛ a bali ye alhamdulillah sigiyɔrɔw bɛ yen misiri yɛrɛ a sanfɛla bililen don walasa mɔgɔw bɛ se ka bisimila kɔnɔ so dɔw fana bɛ an bolo yen an ka fɛngɛ tanti belebeleba ninnu fana bɛ an bolo yen alhamdulillah o ɲɛbila baaraw bɛɛ kɛlen de don mɔgɔw kana jɔrɔ o la alhamdulillah sigiyɔrɔ bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen walasa mɔgɔw bɛ se ka ziyara kɛ lafiya la ni ala sɔnna a ma i ka sous commission ninnu mɔgɔ minnu b'a la baarakɛlaw ka labɛnw bɛɛ sabatilen don alhamdulillah labɛn bɛɛ sabatilen don olu kana ka minɛn minnu sɔrɔ o baaraw bɛɛ décoration mɔgɔw décoration mise en place olu ka labɛn sabati u mago jɔra fɛn fɛn na walasa ka kɛnɛ labɛn an y'o d'u ma maintenanciers fana pour que sonorisation ka ɲɛ mɔgɔw ka jama ka ca jama ka ca pour que bɛɛ ka se ka son lamɛn ɲɔgɔn fɛ maintenance fana u mago bɛ fɛn fɛn na o bɛɛ dir'u ma a b'o cogo kelen na sigida bɛɛ focaliser fɛn a tɔgɔ de dɔnnen don an fɛ jitigiw u bɛ taa ji lase bɛɛ ma dumunitigiw fana b'o cogo la c'est à dire bɛɛ baarakɛla bɛɛ labɛnnen don walasa adamadenw bɛ se ka lafiya mɔgɔw mago bɛ fɛn fɛn na u k'a dɔn k'a fɔ n'u sera alhamdulillah a ka ca ala fɛ u b'o sɔrɔ labɛn kɛlen don baarakɛlaw pɛrɛlen don o ɲɛna kosɛbɛ an b'u mɔgɔw ka bila la
président an bɛ tila ka segin ka na i ma ala k'a ko bɛɛ ɲɛ an bɛna an balimakɛ yusufu janɛ yɔrɔ an b'a dɔn sifinnakaw kɔni n'i y'a jateminɛ olu jɔyɔrɔ ka bon diinɛ baara la aw yɛrɛ kun ziyara ni mawudu la ɲina aw kɛlen don ka labɛn jumɛnw kɛ an bɛ foli lase an karamɔgɔ Sherif Usmane Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min na n'i ye ko ninnu jateminɛ a bɛɛ ye sifinnakaw de ye diinɛ yɛrɛ fan si tɛ se ka kɛ ni denmisɛnninw tɛ bon mawudu ni ziyara min fana n'an filɛ n'a kɔnɔ a ka se ka kɛ basigi kɔnɔ a ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka lafiya sɔrɔ baara in kɔnɔ bi anw denmisɛnninw de bolo n'an sɔnna ka an ka ɲɛmɔgɔw lamɛn ka baara kɛ n'u ka hakililaw ye u ye dan minnu sigi k'a fɔ ni ne ye tɛmɛyɔrɔ ye ni ne ye donyɔrɔ ye ni ne ye bɔyɔrɔ ye ka to o kɔ ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ mankan ma kɛ dansago ma kɛ hali motoboli siraw kan ka taa ni hakilisigi ni basigi ye a ka ca la mawuludu ɲuman bɛ don hɛrɛ la an ɲuman bɛ bɔ hɛrɛ fana la mais an b'an focaliser jeunesse damadɔ kan k'a daminɛ jalakɔrɔji safo sifinnaka minnu bɛ yen i amsaru i tɛ amsaru o t'a la parce que nin baara in mana daminɛ fo ka taa kun cɛ sifinnaka bɛɛ de bɛ yɛrɛya kɔnɔ an fɛ an ka baaraw la an b'u fo kosɛbɛ san tɛmɛnenw baaraw la k'u bolo don an fɛ pour que ni événement ba ninnu ɲuman bɛ se ka tɛmɛ cogo min na safo jalakɔrɔji fo ka taa se don ɲuman na yɛrɛ ma sifinnaka ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama et puis san o san u b'a lajɛ o se ye min ye k'an dɛmɛ baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka tɛmɛ hɛrɛ la u b'o kɛ ka fara Bangoni fana jeunesse kan olu ma deli k'u tɛgɛ jigin yɛrɛ san kalo 12 surtout mawuludu ni ziyara la i b'a u se ye fɛn fɛn u b'a kɛ jama donni na hɛrɛ la ni jama bɛ se ka bɔ hɛrɛ la cogo min na événement ɲuman bɛ se ka tɛmɛ cogo min na donc toujours an b'o de ɲini u fɛ u ka se ka an dɛmɛ hali bi baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na sabula olu de ta don ka na se commune 6 fana ma sifinnaka minnu bɛ yen an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u bɛɛ k'a dɔn u ka kɛta de don ka kɔrɔ hali bi an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na toujours an bɛ segin min kan dɔrɔn o de ye denmisɛnninw k'u ta ni basigi ni hakilisigi ye olu min ye motobolila bɔ ni mɔbilibolila bɔ ye donc u ka taa ni hakilisigi ye baara in fan o fan kɔnɔ u k'a bɛɛ kɛ ni hakili ye u k'a dɔn baraji ɲini yɔrɔ de don a man ka taga kɛ lagosili ni kɛlɛkɛyɔrɔ ni mankankɛyɔrɔ ye donc an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman tɛmɛ kira n'a bɔnnaw bonya kama wasalim ala k'o dugawu minɛ an b'an sɛnsɛn ka se an balimakɛ Sulemani Fofana ma an b'a dɔn k'a fɔ ziyara mawuludu n'i y'o fɔ i ye sotaramɔntigiw fɔ i ye karitigiw fɔ i ye bɛntigiw fɔ i ye transporteur i y'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ sisan ɲina baaraw bɛ aw bolo cogo di aw kɛlen don ka mesure jumɛnw ta aw ka ɲina baaraw cogo an ta ye mesure ka farin mesure belebele de tali don ɲinɛ parce que an y'a daminɛ Kayi fɔ Kidal syndicat des transporteurs fɛnɛ b'a kɔnɔ an kumana ɲɔgɔn fɛ baara in taabolo ɲɛcogo ɲuman na ani chauffeur ka taa ni ka segin bolicogo ɲuman na o bɔlen kɔ yen an nana district kɔnɔ an ka commune bɛɛ b'a kɔfɛ ani b'a ɲɛfɛ an ye kumana bɛɛ fɛnɛ fɛ an ye rond boloda chauffeur minnu bɛ urbain bolicogo kɔnɔ taxiw ni sotaramaw kuma kɛra a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kuma i ka kɔmɔgɔ fɛ ko in ko belebele de don san kɔnɔ an bɛ yɛrɛ bɛ presse mawuludu ka se parce que n'a sera a hɛrɛ ka bon an transport baarakɛlaw de kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ don mais mɔgɔ de chauffeur de bɛ don n'u ye n'o ye an balima routiers ye an b'u fo kɛnɛ in kan u ni sɛgɛn parce que olu de bɛ 24/24 kɛ baara la 24 heures an de bɛ kɛ fo ka taa fɔ mawuludu banna mais o ɲuman bɛ se ka dɔn an ye cogo min fo an yɛrɛ k'an comporter ka ɲɛ mobili bolicogo ɲuman ani client tɔbɔtɔli ka se u seyɔrɔ la n'o ye ziyara kɛyɔrɔ ye an y'o fɔ chauffeur ye ɲinan kosɛbɛ u yɛrɛ jɛra ni o ye an tilala ka na contrôle dɔw fana bila sen kan n'o ye an ka syndicat contrôleurs ye minnu bɛ mobili ninnu contrôler su ani tile an ye gilet dɔ ɲini u ye san o san o gilet ko in o bɛ prévoir syndicat tɔgɔ la ko o d'u ma u bɛ baara kɛ n'a ye mobili ninnu ka se ka boli lafiya la ziyara ka kɛ lafiya la ɲinɛ an ye mesure dɔ de ta ni o ye katakatani fali wotorotigiw kata job tɛ minnu na foire tɛ minnu na sotarama sans foire mobili sugu o sugu ni e de bɛ transport kɛ an t'a fɛ k'a si ye ziyara kɛyɔrɔ la su fɛ ka sɔrɔ foire t'i la ka boli
jɛma kɛ ni mɔgɔ si ka mobili boli ye sufɛ ka sɔrɔ parti la et puis jɛma kɛ n'a ye an balima chauffeur u ka mobili boli ko juguya kɛ an jɛlen tɛ n'a si ye kangaridakan de don syndicat des transporteurs bɛɛ tɔgɔ la ne de kɛra bɛɛ lajɛlen ka cɛbɔ ye mais jama ɲɛ b'an na chauffeur kulo b'an na ɲinɛn ta in an tilala k'a ɲini bɛn bolilaw fɛ fɛn min ye Janginɛbugu ye depuis su in na 0 heure u ka siran in u k'a bila bi ye le 29 ye si an bɛ juma la kabini bi 0 heure 0 heure pile ni bɛn min chargera ka bɔ Kulukoro an b'a ɲini fɛ n'i sera Arazɛli duguma pour que ka fara ka taa karamɔgɔ ka so i b'o sira in to yen i bɛ taa Jalakɔrɔji siraba kelen fɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ bɛ yan sɔrɔ waati min na an y'a sɔrɔ buzɔn bɛ sira la parce que jama commencera ka na an yɛrɛ kare kɔnɔnaw de bɔ pour que an bɛ se ka sira sɔrɔ ka na n'a fɔra ko bɛn ka taa ɲagami an ka population cɛ la vraiment an de ye u dɛmɛbagaw ye anw de fana ye bɛn in bolibagaw ye mais an b'a ɲini an baarakɛɲɔgɔn chauffeur bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sabali u ka yɔrɔ in to yen fɔlɔ fo ka taa fɔ mawuludu ani ziyara o banna n'o banna an bɛ baara kɛ cogo min na ka kɔrɔ an bɛ continuer ni o ye Jalakɔrɔji siraba ye n'o ye ziyarakɛyɔrɔ sira ye an y'a ɲini aw fɛ amsar mɔgɔw a bɛ dɔ fara barrière kan toujours barrière minnu bɛ sigi parce que mobili nata ka ca ɲinɛ ka tɛmɛ san tɔw kan n ye constat minnu kɛ ani an ye jateminɛ minnu kɛ vraiment o tɛ se ka taa fɔ barrière ka caya contrôleur fana dɔ ka bɔ vitesse voilà an bɛ ka o de ɲini sisan bɛɛ lajɛlen fɛ parce que an ye sigi kɛ safo o dongo ani gendarme sigira o hakilina ye min ye u y'o fɔ an ye min kan ka kɛ u y'o fɔ an ye min man ka kɛ u y'o fɔ an ye bon an bɛɛ dun hakilina ye baara ye ɲɛcogo ɲuman de ye o ɲɛcogo ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye i ka taa dɔɔni dɔɔni i ka boli ni hakili ye Bamakɔ kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ minnu bɛ voyage jan kɛ kariw la an kan bɛ bɛɛ lajɛlen ma Mali transporteur bɛɛ minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na bɛɛ lajɛlen ko don u ka mobili boli ni an ka ziyarakɛlaw ye u ka boli ni mɔbilikɛlaw ye ni hakili ye bɛnkan kɛra o de ye u ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka tila ka ɲini an ka société karitigiw fɛ u ka kuma u ka car chauffeur fɛ parce que anw bɛ syndicat représenté olu fana ye société karitigiw ye olu fana n'u ka chauffeur bɛ kuma donc bonya de don ka se u yɛrɛ ma donc u ka u sen don nin baara in na parce que n'a dabɔra an ka car bio place bɛ dɛsɛ de i mana bɔ yɔrɔ bɛɛ ko mina mawuludukɛyɔrɔ bɛɛ ko mina ziyarakɛyɔrɔ sotaromatigiw yɛrɛ an tɛ da 26 mars an kɔni tan ni ka segin tile kɔnɔ an t'o da dɔn o b'a jira k'a fɔ ko nafa yɛrɛ alhamdulillah ka bɔ don ɲuman fana kana Janginɛbugu la tile yɛrɛ kɔnɔ an bɛ tour min kɛ an t'a da dɔn donc anw de bɛ jateminɛ la u nɔfɛ su ani tile o jateminɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye baara ka k'a kɛcogo la vraiment an b'a ɲini balima chauffeur fɛ tan ni ka segin kuma i k'a fɔ siɲɛ 10 u ka fisa fɛ ko juguya kelen ye u ka boli dɔɔni dɔɔni u ka client ninnu tɔbɔtɔ parantilakaw n'o y'an ka chauffeur apprentis ye u ka passagers nɛgɛ mankan kana bɔ foyi la n'u ma min faamu an minnu ka ɲɛmɔgɔ ye u k'u ma don an na ka na segin an ma an bɛ faamuyali di mɔgɔw ma fo fana n bɛ tila ka segin ma ni Ala sɔnna a ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na an balimakɛ Alhasani Kone yɔrɔ an b'a dɔn ni jama lajɛra yɔrɔ yɔrɔ kɛnɛya ko o kana ka ye yen nɔ surtout docteur o hukumu kɔnɔ ɲinan kɛnɛya ko nasira la aw kɛlen don ka labɛn jumɛnw kɛ ziyara ni mawuludu la alhamdulillah Diallo ni y'o ɲininkali kɛ n na a diyara n ye san'an ka don o kuma kɔnɔ an b'an karamɔgɔ fɔ ka waleɲuman dɔn ale min sababu la an ye nin sira in sɔrɔ o la ɲinan ziyara ni mawuludu hukumu kɔnɔna na labɛn minnu bɛ an bolo docteurw bɛ an bolo a caman n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye infirmiers b'a la sage-femme b'a la technicien supérieur b'a la laborateur b'a la donc a ka can hali sisan san filɛ yɔrɔ min na sisan an ka équipe dɔ bɛ don ɲuman na donc c'est pour que mɔgɔ o mɔgɔ bɛna ziyara ni mawuludu la ka se ka olu ka kɛnɛya sabati bon k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna fana que ça soit a kɛra ziyara kɛyɔrɔ ye walima a kɛra mawuludu kɛyɔrɔ ye yɔrɔ dɔ de kɛrɛnkɛrɛnlen don docteurw bɛ kɛ yɔrɔ min na o fana kɔfɛ an ka mɔgɔ dɔw bɛ détaché n'an k'olu ma ko équipe mobile olu bɛ yaala fana kuma dɔw la i b'a sɔrɔ malaise bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u tɛ se ka déplacer walima u t'a dɔn an bɛ fan min fɛ donc an ka équipe mobile bɛ yaala donc n'o u ye o cas minnu ye u bɛ na ni olu ye an ka
sigiyɔrɔ la pour que k'olu ka prise en charge kɛ donc juste pour que ka kuma surunya labɛn bɛɛ lajɛlen de sabatilen don mawuludukɛyɔrɔ fana na n'o ye balɔntanyɔrɔ ye donc stade 26 mars la n'ala sɔnna stade 26 mars côté 4 bɛɛ an ka ga bɛ kɛ yen donc c'est pour que ka se ka accès fana nɔgɔya wa o fana kɔfɛ balɔntanyɔrɔ la yen tuguni équipe mobile fana bɛ k'an bolo minnu bɔ terrain kɔfɛ fana ka yaala k'a lajɛ malaise ye jɔn sɔrɔ donc ni an bɛ se ka prise en charge mun kɛ et puis fana ka dɔw fana évacuer i b'a sɔrɔ cas dɔw sɔrɔla an tɛ se k'olu prise en charge kɛ sur place donc olu fana bɛ se ka évacuer ka se ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ cogoya min na donc c'est pour dire que jama labɛnnen don an bolo ɲinan mɔgɔ min yɛrɛ labɛnnen don dɔgɔtɔrɔw la ka na an ka ca mɔgɔ 100 ye donc nin bɛɛ de labɛnnen don ka na baara in kɛ furaw bɛ an bolo fana voilà ni an ye mɔgɔ min lajɛ comme jama nata ye jama 2 ye donc commission d'organisation baarakɛlaw bɛ yen ani pèlerins donc mais an bɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni kɛnɛya ko problème b'o la donc an bɛ o tigi lajɛ o la an bɛ kɛ sigiyɔrɔ minnu na olu bɛ communiquer mɔgɔw ye donc Janginɛbugu centre la an bɛ kɛ yen mais olu hukumu kɔnɔna na 24 heures sur 24 i mana taa wagati o wagati i b'an sɔrɔ donc don ɲuman na fana an bɛ yen fo ka taa ziyara ban ni ala sɔnna ma voilà docteur n bɛ tila ka segin an bɛna an ka ɲɛmaa yɔrɔ n'o ye président Yɔrɔ Jara président Fadi kɔni nin bɛɛ ye n'i y'a jateminɛ ale ka yamaruyakanw ye a ka fɛn bilalenw ye ɲinan Fadi yɛrɛ kɛlen don ka labɛn jumɛnw kɛ yalima Fadi baara minnu kana ka kɛ musaka bɛɛ b'a bolo wa mun kana ka di yɔrɔ min na yalima a bɛɛ dira wa ala ka ni sababa bɛ an karamɔgɔ fo Sɛrisuma Hayidara ale min sababu ye nin bɛɛ lajɛlen donc Fadi ka labɛnw sabatilen don ziyara ani mawuludu kama a bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ commission ba fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ baara kɛ Fadi tɔgɔ la donc ni événement ba in na donc bɛɛ ka musaka ye a bila yɔrɔ sɔrɔ o de la président ye kɛnɛ sɔrɔ bi a yɛrɛ b'a kalama a ka sous commission u tilal'u ka baaraw la pewu donc a ye sira min fɔ musaka ba de bɔra Fadi kunna ka se ka o sira in labɛn bon jalakɔrɔji sira in mais est-ce que o tɛ kɛ san o san a bɛ kɛ san o san Fadi bɛ miliyɔn caman de investi jalakɔrɔji sira labɛnni na ka da nabagaw ka se ka lafiya sɔrɔ ka da ka olu ka lafiya de ye karamɔgɔ ka nisɔndiya ye donc hakilisigi fɛn fɛn bɛ ziyara la ani mawuludu la o ye minnu bɛna mawuludu ni ziyara la olu ka se ka baara in kɛ u sago la ka lafiya sɔrɔ donc o de y'an karamɔgɔ ka laɲini ye donc Fadi fana labɛnnen don fɛn o fɛn bɛ se ka o ko nɔgɔya k'o baara boloda ni ala sɔnna o diyara an ye président n bɛ tila ka segin ka na i ma an bɛ segin président Sidibe yɔrɔ président Sidibe an bɛ samiya kɔnɔna na an b'a dɔn samiya ni waati tɔw tɛ kelen ye est-ce que kun dogoyɔrɔ bɛ yan ni an ka sanko mana wuli alhamdulillah o labɛnw kɛlen de don kun dogoyɔrɔ bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen so caman bɛ an bolo foro la yen o misiri fana labɛnnen don bien vrai que a bɛ chantier la mais an y'a labɛn de telle sorte que ji tɛ don a la a dugumala bɛ yen camancɛ bɛ yen sanfɛla bɛ yen an y'a labɛn de telle sorte que ji kana don mɔgɔw bɛ se ka kun dogoyɔrɔ sɔrɔ ni ala sɔnna a ma salon ko an kun y'a ye basi jɛmanw dɔw kun bɛ yen belebelebaw yalima o basi ninnu ɲina o fana disposition talen don parce que a ye mɔgɔ caman lafiya salon ni kana baara ninnu kɔnɔna na alhamdulillah o basi ninnu installé la ka ban olu installé ninnu ka ban ani an bɛ fɛ ka min fɔ a tɔgɔ di bolimafɛntigi ninnu mototigiw bon kuma dɔ la ani mobilitigiw u bɛ laraweli min kɛ an ka mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka sɔn fana u ka larawe basi t'o la kun ye ko ka se ka kɛ hɛrɛ la lakana yɛrɛ ka se ka sabati ani u bɛ mɔgɔw compter recensement mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw compter u bɛ tigɛ dɔw feere mɔgɔw ma walasa ka se ka mɔgɔw da dɔn mɔgɔ hakɛ min nana ziyara la mɔgɔ hakɛ min nana mawuludu la ani ka bolimafɛn hakɛ min nana u b'olu fana compter o la i b'a ɲini ka an b'an kan bila de o mɔgɔ ninnu ma parce que délégation bɛɛ ɲɛmɔgɔ b'a la u ka se ka t'u ka mɔgɔw recenser ni ala sɔnna ma an kɔni bɛ a fɔ délégation ɲɛmɔgɔ bɛɛ ni fɛn fɛn nana i ni jama min nana i k'i jija u ka se ka recenser wa ni ni bolimafɛn nana fana i kana jɔrɔ a tɔgɔ di parking mɔgɔ bɛ yen ka mɔgɔw ka motow lakanda
ba ko bɛɛ kɔni labɛn no baarakɛla sugu bɛɛ bin walasa adamadenw bɛ se ka lafiya ka ziara kɛ lafiya la ani ka mawludu kɛ lafiya la président yɛrɛ bɛ ka kuma cogo min na a bɛ dɔn k'a fɔ k'i hakilila tigɛlen don parce que ko labɛn bɛɛ sabatilen o kɔrɔ jɔrɔ ko tɛ yen an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ ɲa Yusuf Diané aw kɔni toujours weledakan jumɛnw de b'aw bolo parce que n'i y'a jateminɛ ziyara yɛrɛ la jama min bɛ yen denmisɛnnin jamaw de la aw bɛ fɛ ka mun fɔ jeunes ye baara in kɔnɔna na min b'a to a ka don hɛrɛ kɔnɔ a ka bɔ hɛrɛ kɔnɔna na. Bon toujours an bɛ jeunes la mobiliser de ziyara la ani mawludu la ou bien Haidara ka ko la mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye bilen ko a ye na quoi mɔgɔ yɛrɛ presselen don a don a n'a wagati ka se mais laɲini min bɛ kɛ mɔgɔ fɛ toujours n'an m'o fɔ n'an tɛ sɛgɛn o la o de ye basigi ye quoi parce que n'i ye jamakulu wele mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 na i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ denmisɛnninw de bon denmisɛnnin ninnu i bɛ taa sɔrɔ kuma caman na anw ni joli ka kalan ni tiɲɛni ko k'a bɛ kɛ anw de b'a kɛ donc o la an b'a ɲini an ɲɔgɔn sifinnakaw fɛ u ka baara kɛ ni hakili ye et puis bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn mawludu baara kɛbaga ye n'i kɔni nana ziyara la ou bien n'i nana mawludu la i ye baarakɛla de i ye kɔlɔsilikɛla ye i bɛ jate vigiler i bɛ jate organisation sugu bɛɛ hali ni tenue t'i kan na dɔrɔn i k'a miiri dusukun na ni hakili la k'a fɔ ne bɛ fɛ a ka ɲɛ n'o bɛ yen ka ban i tɛ fara tiɲɛnikɛla kan wa tiɲɛni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se min a ɲɛni na i b'o kɛ pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc toujours an b'o wele k'an de bila an ɲɔgɔn sifinnakaw ma ka dugawu kɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la kira n'a bɔnnaw bonya kama sallallahu alaihi wasallam wa salim ala k'o dugawu minɛ Sulemani Fofana yalima an b'a ye tuma dɔ la mɔgɔw na cogow tɛ kelen ye mɔgɔw mana na cogo o cogo i b'a ye dɔw b'a fɔ k'u y'u sɛgɛn sira la a ye salongo dɔw y'a témoignage kɛ k'a fɔ k'u natɔla la k'u sɛgɛnna poste dɔw la en tant que commission membre yalima aw sera k'aw dama fili ka se o niveau la min b'a to dunan minnu bɛ na u ka se ka don nɔgɔyaw kɔnɔ wa. Ala ka sɔn ka baara kɛra parce que an kumana nécessaire fɛ n'o olu de bɛ an ka poste ninnu lakanaliw kɛ bon an ka région na an ka directeur régional bɛ yen an kuman'u fɛ bon an ka directeur général bɛ yen a b'a kalama DGA bɛ yen a b'a kalama Bamakɔ district directeur régional fana bɛ yen a n'a ka adjoint o b'a kalama presque Bamakɔ commissariat bɛɛ bɛ nin ko in kalama a dogolen t'u la ni gɛlɛyaw nana kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ de bɛ weleliw kɛ parce que ni blocage kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ni yɔrɔ min wele ka ca ala fɛ gɛlɛya tɛna baara la mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛna ziyara ni mawludu la gɛlɛya foyi tɛ y'a baara la parce que lakanabagaw b'a kalama an ka faama autorité ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛna ziyara la u bɛna mawludu la gɛlɛya foyi t'a la ni ala ka jɛn ye a labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen ni ala sɔnna ma n ka ɲininkali filanan bɛ boli min na an b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la ni ziyara kun cɛra gɛlɛya dɔ bɛ kɛ o ye jumɛn ye aw ka mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ jigin ni mɔgɔw ye i bɛ taa sɔrɔ n'u y'olu jigin u b'a fɔ u bɛ retour kɛ ka na bon olu natɔla bɛ bɛn ni jama fanba tatɔla ye y'a ye aw sera ka fɛɛrɛ dɔ ɲini o la min b'a to o ko fana ka se ka kɛ cogoya la min b'a to dɔ ka bɔ embouteillage la parce que mɔgɔw segintɔla degunba de b'a la an ye fɛɛrɛ sɔrɔ parce que salon an y'o fɛɛrɛ tigɛ sisan ni mɔbiliw nana u tun bɛna jɔ désordre la ni ziyara bila la dɔrɔn bɛɛ bɛ mɔgɔw ɲini Janginɛbugu mɔgɔw yɛrɛ bɛ kɛ ka mobili fa mobiliw bɛ taa ka jama tonen to yen parce que baara in na an bɛ si k'a ta ka tilen ka taa i b'a kalama ni dugawu ta kɛra ziyara kɛyɔrɔ ni labilali kɛra an b'a daminɛ o la fo ka t'o dugusɛjɛ wula kɛ client ti ban donc o kɔnɔna la an ye an bolo ɲɛsin Doɲimana ekɔliso yɔrɔ hectare damadɔ de u ye o tu bɛɛ tigɛ an ye jɔyɔrɔ kɛ 2 ye mobili minnu ye urbain ye ani minnu ye interurbain ye donc kɔrɔnfɛla an y'o di interurbain mɔgɔw ma tilebifɛla an y'o di urbain mɔgɔw ma pour que u ka taa ka t'u jɔ fɔ kɔfɛ donc ni client nana dɔrɔn u b'u droité k'u ta k'a sɔrɔ a ma kɛ ni besoin ye parce que ni faama minnu bɛ taa ziyara kɛyɔrɔ olu bɛ jɔ position min na a bɛ na ni gɛlɛya ye an y'o de ɲini salon ka fɛɛrɛ tigɛ o la wa o position kelen de b'an bolo ɲinɛ dɔ de faralen don cɛsiri kan labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don syndicaliste fɛ chauffeur tɔgɔ la pour que baara in bɛ nɔgɔya ziyara in ka kɛ hɛrɛ la i y'a faamuya Usa Jalo an bɛ ka baara kɛ n'o hukumu kɔnɔna ye ok o faamuyara docteur ladilikan jumɛn de b'aw bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma parce que i b'a dɔn ziyara kɛyɔrɔ in na dumuni suguya bɛɛ bɛ yen ji suguya bɛɛ bɛ yen bon dɔw yɛrɛ bɛ bɔ so kɛnɛyalenba mais u bɛ se u bɛ fɛnnin dɔ kɛ dɔrɔn
a bɛ degun dɔ las'u ma o duna aw minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye aw bɛ fɛ ka ladilikan jumɛn de fɔ mɔgɔw ye ziyara yɛrɛ ni mawludu la min b'a to u ka se ka kisi. D'accord Diallo o ɲininkali diyara an ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogoya min na labɛn min bɛ an bolo o hukumu kɔnɔna na n y'a f'i ye ziyarakɛyɔrɔ ni mawludukɛyɔrɔ ninnu na équipe ye 2 ye minnu bɛ sur place ani équipe mobile. Bon an ka équipe mobile fana ka baara dɔ ye ka kuma dumuni feerelaw fɛ k'a yira u la dumuni bɛ lasago cogoya min na mɔgɔw yɛrɛ ka kɛnɛya kosɔn parce que mɔgɔ bɛɛ lajɛlen farikolo cogoya tɛ kelen ye dumuni dɔ bɛ yen dɔ farikolo bɛ se ka accepter n'i y'a bila cogoya dɔ la mais dɔw ta bɛ yen o tɛ se ka accepter donc k'a yira dumuni feerelaw la k'u ka dumuniw lasago ka ɲɛ jango k'a datugu ɲaman ni nɔgɔw kana don a la walasa minnu bɛ a san olu ka kɛnɛya yɛrɛ kosɔn parce que i yɛrɛ ka jateminɛ an ka président bɔra k'a fɔ don ɲuman labɛn min bɛ yen ɲɛgɛnw bɛ yen fan bɛɛ fɛ mais jama min bɛ taa jama yɛrɛ bonya kabako don jama bonya kabako don donc n'i taara dumuni feere mɔgɔw ma cogoya sugu dɔ la ni a ye dégâts lase mɔgɔw ma tiɲɛ don anw bɛ yen ka mɔgɔw ka kɛnɛya sabati mais an bɛ fɛ k'a prévenir de o de la u b'a fɔ ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ donc a ka d'an ye k'a kunbɛ de furakɛli man d'an ye a kunbɛli de ka d'an ye donc k'a ɲini dumuni feerelaw fɛ ani jitigiw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka i ka dumuni ni i ka jiw k'u lasago ka ɲɛ saniya cogo ɲuman na walasa mɔgɔ minnu bɛ sanni kɛ u fɛ olu ka se ka olu ka kɛnɛya yɛrɛ kosɔn donc équipe mobile bɛ yen o baara de kosɔn que ça soit kɛra ziyarakɛyɔrɔ don ɲuman na walima a kɛra bangɔni yɛrɛ walima a kɛra terrain yɛrɛ 26 mars la donc ni ala ka jɛ ye o labɛnw de bɛ an bolo mɔgɔw ka kɛnɛya yɛrɛ sira kan dumunitigiw ka fanfɛla la n'ala sɔnna ma o faamuyara président yɔrɔ jara aw ka commission min bɛ yen ɲina commission in ka baaraw jateminɛw kɔnɔna na min b'a to depuis ziyara fo ka taa se ayiwa fɛn min ye mawludu ye disposition b'aw bolo k'a bila sen na min b'a to aw yɛrɛ ɲɛ ka to jɔlen u ka baaraw kɔnɔna na u la kɔlɔsiliw la min b'a to nabagaw ni tagabagaw bɛɛ ka na hɛrɛ kɔnɔ ka taa hɛrɛ kɔnɔ dunan ninnu u minɛ cogoya ni fɛn ninnu aw bɛ kɛlen don ka disposition dɔ bila sen na o jateminɛ ka kɛ commission yɛrɛ nɔfɛ wa. Oui, ala k'an sawa bɛn o labɛn bɛ an bolo parce que commission mana sigi an bɛ commission mixte dɔ bila en place donc min bɛ charger activité ninnu bɛɛ suivi la an ka commission maire bolo donc commission mixte min bɛ bila en place donc olu bɛ se ka kɛ section mɔgɔw ye u bɛ se ka kɛ comité mɔgɔw u bɛ se ka kɛ sous section mɔgɔw ye donc activité fɛn fɛn bɛ kɛ donc olu b'a bɛɛ suivi kɛ donc ka rapport kɛ après les activités activités ninnu kɔfɛ donc o la n'a sɔrɔla fɛn bɛ yen minnu cɛ man ɲi donc directement commission bɛ saisi ka intervention dɔ k'o la ka se ka o kow dilan pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ donc raison pour laquelle o de kama i b'a ye hali commission ka lamaga caman bɛ yen donc i b'a sɔrɔ fadi ka jateminɛkɛla bɛ u nɔfɛ ka baara in suit u bolo donc an y'a daminɛ fɔlɔ Doyimana na ka taa bɔ Doyimana maabaw ye ka sarali kɛ u la ziyara ye parce que ziyara ye olu fɛnɛ ta ye a bɛ kɛ olu ka yɔrɔ de la donc ka bɔlen kɔ ka taa fiya donc o bɛɛ kun ye yaasa baara in ka se ka kɛ bonya ni lafiya kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a la ka da ka ziyara ni mawludu maliyɛnw de ta don jamana minnu bɛ na u bɛna fara maliyɛnw de kan ka u ka nin donba ninnu ɲɛnamaya donc a bɛ wajibiya bɛɛ ka impliqué a la bɛɛ ka sen don a la donc pour que a bɛ se ka kɛ koba ye donc o de la an ye visite kɛ o yɔrɔ ninnu na donc ani o kɔfɛ sarankali kan ka kɛ sira minnu kan ka tila ka tɛmɛ o siraw fana fɛ voilà o ka ɲi kosɛbɛ an ka waati kɔni bɛ ka gun kosɛbɛ an bɛ segin président ma Sidibe foli ni kuma kuncɛ kuma ni weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma ani mun yɛrɛ bɛ yan en tant que président de la commission. Ok, d'accord. Ne bi fɔlɔ ka ala fo ka barikada ala min y'an sigi nin kɛnɛ in kan ka bɔ ka pèlerin bɛɛ fɔ c'est à dire fɛn fɛn min nana ziyara la ni mawludu la ka a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ u bɛ se ka na hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an labɛnnen don kuruma kɔnɔ mɔgɔw bɛ kuma dɔ la dɔw fana bɛna jago kan jago siraw bɛ yen suguw bɛ yen sugutigiw bɛ yen n'i nana ni feerefɛn ye i bɛ se sugutigiw ma olu fana b'i bila o sira ɲuman kan ani muso dɔw b'u denw kalifa ka wuli ka taa ciw la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ na i b'a sɔrɔ a tigi déplacera ni den ye o gɛlɛyaw b'an kan kuma dɔ la k'a fɔ bolofɛntigiw ye n'i bolofɛn i b'a kalifa i k'a kalifa mɔgɔ ma i yɛrɛ bɛ mɔgɔ min dɔn ni den de don fana i k'a kalifa mɔgɔ ma i bɛ mɔgɔ min dɔn tant que i t'a tigi dɔn n'i bɛ déplacer ka taa yɔrɔ min na i ka taa ni den ye sinon a bɛ ko lase an
ma maludu kɔnɔna na bon an t'i fɛ ka o ko sugu ni maludu ni ziyara bɛn bon o bɔlen kɔ la kɔni an labɛnnen don ka bɛɛ ma kɔnɔ ka ɲini ala fɛ bɛɛ ka don hɛrɛ la ka ziyara kɛ hɛrɛ la ka maludu kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an ka laɲiniw de ye ala k'o kan ye an karamɔgɔ yɛrɛ kama sallallahu alaihi wasallam. Monsieur Diané weledakan jumɛn bɛ yen? Bon weledakan bɛ yen dɔrɔn o de ye k'a fɔ mɔgɔ ye toujours nin baara in surtout kɛnɛyara i ka kuma dɔ de kɔnɔna la i ko samiya bɛ sen na labɛn min b'u bolo u ye labɛn bɛɛ kɛ k'a ban mais an bɛ min fɔ mɔgɔ ye an bɛ sɔrɔ ka événement dɔ de te yen ko san de b'a bɔ a ma quoi surtout ni ɲɔgɔn grands événements ba san ti an bɛ sɔrɔ ka événement foyi bɔ a ma donc mɔgɔ k'a dɔn san nana o san ma na o programme fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ k'a kɛcogo la voilà parce que a b'an kun na ala ko de don wa an bɛ taa kɛ fana hali ni san bɔra a bara kɔnɔ an ta in bɛ kɛ quoi ni ala ka jɛ ye o kɔfɛ tuguni mɔgɔ kana na kunnafoni foyi lamɛn an ka ɲɛmɔgɔ ninnu kɔfɛ k'a fɔ k'i b'o yirimɛri de mɛn ka baara kɛ ni o ye i n'a fɔ mɔlu fɛn dɔ bɔra a ma ou bien fɛn dɔ balila mɔgɔ kana baara kɛ n'o kunnafoni ninnu ye quoi parce que an b'a ye labɛnkɛla juguw bi kunnafoni jugu dɔw cari kuma dɔ la k'a fɔ dugawata bɔra a ma nin ko in bɛ yan ou bien nin ko in kɛra an fɛ ou bien a bɛ tan mɔgɔ kan'o kuma ninnu lamɛn quoi ni fɛn fɛn kan ka bɔ a ma o kunnafoni bɛ di an bɛ sɔrɔ responsabilité fɛ ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma a di cogo la donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ bisimilalen don bonya ani karama kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an bɛ foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na ka bɔ kuma la. I Diané an bɛna Fofana yɔrɔ Fofana weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma? Weledakan bɛ n bolo hali bi o ye bɛn ye chauffeur bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma syndicat bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka maludu in kɛ hɛrɛ la ka ziyara kɛ hɛrɛ la parce que san o san an ka autorité bɛ kangarida d'an yɛrɛ ye n'o ye an ka commune 6 procureur ye a procureur bɛɛ b'an wele u b'a fɔ an ye a ye taa n'a fɔ a ka militants ye u ka mobiliw boli ni hakili ye donc o yɛrɛ bonya ye o kan ka mɔgɔninfin fa donc an ka RN tɔw sanfɛ n'o ye an ka région procureur fana ye u bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jamana ko de don parce que nin ko in san kɔnɔ siɲɛ kelen de don ni ɲɔgɔn événement Mali kɔnɔ ni a taara ka ko ca a kɛ man di dɛ a ma nɔgɔn donc n'a sera u bɛ population de jɔrɔ an yɛrɛ bɛ population de fana jɔrɔ donc u y'o kangarida k'an ye commune 6 in procureur bɛɛ donc ani polisi ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ ka na se commissaire bɛɛ ma bɛɛ i ka kangarida kan kɛ ci dun ye juru ye anw de bɛ démarche kɛ u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i bilala ɲɛmɔgɔya la n'i fana cira i bɛ ci lase ko labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don chauffeur u tɔgɔ la pour que u bɛ taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la en même temps jɔyɔrɔ kɔrɔ min tun b'an bolo Janginɛbugu la n'o ye boulangerie da ye o ye dernier arrêt ye o ye ni mawuludu donna mɔgɔ si kana avancer ka taa karamɔgɔ ka da la barrière bɛ yen an ka syndicat bɛ sɔrɔ barrière la n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'i nana se yen n ma voyageurs fɔ urbain minnu bɛ dugu kɔnɔ n'u bɛ mɔgɔw ta ka na karamɔgɔ fɛ yen dernier arrêt de ye boulangerie da ye i b'an ka syndicat sɔrɔ i bɛ mɔgɔw jigin yen n'i bɔra yen fɔ tɛrɛmada jɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ yen bilen parce que a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw ka lafiya mobiliw cɛ la donc ni sira fana bougera Janginɛbugu la retour t'a la kɔrɔlen an b'a kɛ ten o le k'aw ka na aller retour kɛ i bɛ aller kɛ ka taa mais i segintɔ o tɛ baara kɛ i bɛna carré kɔnɔna fɛ i bɛn'i kun bɔ o boulangerie da kelen fɛ ka sɔrɔ ka arrêt sira ta n bɛ chauffeur bɛɛ lajɛlen fo ka mobili baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ kuma tun ye nin de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka mawuludu ni ziyara don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la ka foli ni tanu kɛ ka se tɔnden bɛɛ lajɛlen fana ma n'o y'an ka militants ye. ni ala sɔnna a ma i fo fana an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn Alhasani foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen ani weledakan? Alhamdulillah foli bɛ fɔlɔ an karamɔgɔ de la Seri Usumani Madana Haidara a n'a ka denbaya o kɔfɛ ka Ansaru ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka président fo an ka sous commission santé président ka fo nin yɔrɔ in na docteur Noël Banu parce que an bɛ kuma ni ale de ye kumada ye o kɔfɛ an ka syndicat ye a fɔ cogoya mun na donc comme olu kumana kan ka ban donc anw tɛna fɛn fɔ o yɔrɔ la tuguni n'o de ye bolimafɛntigiw ka boli cogoya parce que o b'anw dɛmɛ an ka baara kɔnɔ ni accident nɔgɔyala o b'a to an ka baara bɛ nɔgɔya donc an bɛ a fɔ o yɔrɔ la donc an bɛ min fɔ fana mɔgɔw ɲɛna baara in bɛ don samiya de kɔnɔ i n'a fɔ wagati yɛrɛ cogoya kosɔn donc ni san bin na déjà yɔrɔ dɔ de bɛna yira mɔgɔw la nin yɔrɔ in de mɔgɔw kan ka taga yen ye san minɛ yɔrɔ ye
parce que i b'a jateminɛ anw fɛ yan ni san mɛna ka caya mɔgɔw bɛ san minɛ yiri de kɔrɔ o dun farati b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ donc mɔgɔw ka yiri kɔrɔla éviter ni san ba bɛ na donc an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka tila k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna tuguni ni a fɔra ko docteurw bɛ yɔrɔ min na donc ni i ka mɔgɔ ye malaise kɛ i ka taa ni a ye yen i yɛrɛ kana fɔ k'i bɛ a prise en charge kɛ i kana fɔ k'i b'i yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye k'a furakɛ donc o b'an ka baara nɔgɔya an bolo parce que mɔgɔw nalen don a kama mɔgɔw nalen don a kama donc an bɛ weleda min kɛ dɔrɔn o ye mɔgɔw ka u jija a bɛ fɔ k'u ka tɛmɛ sira minnu fɛ u ka tɛmɛ o fɛ pour que baara ka nɔgɔya an yɛrɛ bolo donc o weleda de bɛ an bolo ani ka foli kɛ aw yɛrɛ ye donc ka a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ko an bolo fila b'an kɔ kuma kɔnɔna ni fili min bɛ a la o ka yafa an ma surtout an karamɔgɔ yɛrɛ Cheikh Ousmane Madana Haidara donc an bɛ yafa ɲini a fɛ ka bɔ kuma na i ni baraji président yɔrɔ jara foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen d'accord an bɛ fɔlɔ ka an karamɔgɔ fo n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Madana Haidara ye ale min ye nin bɛɛ sababu ye k'an ka seya ɲɛmɔgɔw fo ka fadi ɲɛmɔgɔyaso fɛnɛ fo Surakata Salamata Adama Sanogo Modibo Jalo ani directeur Seydou Jara ka da ka nin baara in bɛɛ bɛ kɛ olu ka hukumu de kɔnɔ donc an bɛ u fo ka wuli ka jɔ la donc k'a ɲini lamɛnbaa bɛɛ fɛ ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ na ka bɔ jamana kɔfɛ ani minnu bɛ yan bɛɛ k'i hakili sigi ni ala sɔnna ziyara bɛ kɛ le 31 n'o ye samedi dimanche donc don in mana an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen sanko t'a bali labɛn bɛɛ sabatilen don pour que san mana na cogo o cogo mɔgɔw tɛ degun sɔrɔ donc 26 mars fɛnɛ ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen malodu bangeni ni denguli ani dɔw kalan na inchallah donc o fɛnɛ labɛnw bɛɛ sabatilen don pour que nabagaw bɛ se ka lafiya cogo min na donc an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra événement ninnu bɛ kɛ wasa ye an bɛna fɛn ye événement ninnu na ɲina labɛn cogo la ani kɛcogo la mɔgɔw fana ka min ɲɔgɔn ye donc ola an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma ka foli lase lamɛnbaa bɛɛ ma ka foli lase jamana marabagaw ma ka tila ka foli lase aw yɛrɛw ma ka ɲini ala fɛ événement min minɛ ala ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la ala ka kɛ basigi jamana kɔnɔ kira hɔrɔma kama sɔlu ala nabi wasalim ala ka duwawu minɛ an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw kelen kelen ka kuma ni aw ka faamuya diliw ani aw ka bilasirali ni aw ka ladiliw an b'a dɔn a bɛɛ laɲini tɛ foyi ye min b'a to malidenw bɛ se ka kisi baara in ka don hɛrɛ kɔnɔ k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ duwawu k'aw ye an bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin an filɛbaaw ye nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan kɔrɔfɔw daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min na sango san ni mawuludu ni ziyara ninnu bɛna don commission min ni baaraw kalifalen b'a la an b'olu de wele ani acteur ba minnu bɛ yen ni ko in tɛ taa u kɔ i n'a fɔ an balima sendikaw olu de tun bɛ kɛnɛ kan ka fara sifilakaw ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kan kɔrɔfɔ minnu fɔra a ma dogo a kelen o kelen kuma nafamanbaw de don o la an bɛ duwawu de kɛ ala ka ziyara in don hɛrɛ kɔnɔ ka mawuludu don hɛrɛ kɔnɔ ka baara bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ jamanadenw bɛ hɛrɛ min fana sɔrɔ a la ala ka dɔ fara a kan a bɛ hakilisigi min nati ala ka dɔ fara a kan k'an ka commission président fo n'o ye an balimakɛ mamadu sidibe k'ala deli baara ninnu ala k'a bɛɛ ɲɛ a bolo nin bɛɛ sababu y'an karamɔgɔ min ye sɛgɛnbali ɲinabali diɲɛ kɔnɔna na bi ale bɛna jama min dalajɛ i bɛ maa min ye k'a kelen k'o bɛ se k'a ɲɔgɔnna mɔgɔ dalajɛ a ka dɔgɔ o la an bɛ duwawu ka si ni kɛnɛ ala k'o di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an ka tɔnɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka duwawu kɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يا